An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛ ɲɛ 17 Wagadugu Burkina Faso Faba kɔnɔna la Malikura kɛnɛ dayɛlɛnkan ye nin ye ka bɔ studio 53 kɔnɔ VOA Soba la Washington DC. Kunnafoni minnu bɛna walawala aw ye an ka bi juma novembre kalo tile 29 san 2024 jɛmukan kɔnɔna la kumabaw filɛ nin ye ninnu ye. An b'a daminɛ ni politiki kibaru nafamabaw ye Mali kɔnɔ. Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général Assimi Goïta ye baarakɛbolo kura ne jɔsen 8 ɲɔgɔnna ye di gouvernement kura ma ministres ka dɔgɔkun lada tɔnsigi senfɛ araba tɛmɛnenw na. Fɛɛrɛbɔ bolodalen min bɛ jamana siraba kumabaw sigi sen kan. Mariam Kuyate bɛna kunnafoniw di an ma sisan jɛmukan kɔnɔ a kan. Ka kɛɲɛ ni lakana siratigɛw ye Mali sɔrɔdasiw ye laseli kɛ jumadon na ko mɔgɔ 6 minɛna minnu sen bɛ septembre kalo tile 7 binkaniw na Bamakɔ. A mɔgɔ ninnu jalakilen don k'u ye jɔyɔrɔba fa binkani labɛnni waleya ninnu na minnu kɛra ka ɲɛsin gendarmew ka lɛkɔli ani pankuru jigiyɔrɔ ma. An bɛna laban kɛ ni an ka dɔgɔkun dakun ye min ɲɛsinen bɛ musow ka kɛnɛ ma. An ka laselikɛla Njayi Sanu ale bɛna kuma an ye cɛw ni musow ka hakɛ lakɛɲɛliw taabolo sɛgɛsɛgɛliw hakilinaw kan. A y'aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye araba tɛmɛnen ninnu na furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général Assimi Goïta ye baarakɛbolo kuraw ne jɔsen 8 ɲɔgɔnna bɛ a la di gouvernement kura ma ministres ka dɔgɔkun ladala tɔnsigi senfɛ fɛɛrɛbɔ bolodalen minnu bɛ jamana sirabaw kumabaw sigi sen kan. An ka Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ lamɛn a kan. Gouvernement kura min sigilen filɛ nin ye n'a ɲɛmaya dila Général Abdoulaye Maïga ma. A gouvernement kura ka baaraw bɛna boli taabolo 8 de kan min yɛrɛ yamaruya dila Général d'armée Assimi Goïta fɛ. A taabolo fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko ka dɔ fara soldasiw ka kɛlɛkɛminɛnw kan ni ka sin ka kalan jolen kɛ u kun yaasa u fanga yɛrɛ ka se ka kologiriya halisa kɛlɛdagaw la. A filanan o bɛ tali kɛ kalanko bunakun kan a yirala k'a fɔ ko ka yɛlɛmaba don Mali kalanko la yaasa sifinaka minnu bɛ yen ni baarako gɛlɛya b'u la u ka se ka baara sɔrɔ. A sabanan o bɛ tali kɛ politiki bunakun kan ko ka yɛlɛmaba don politiki koɲɛw fɛnɛni na. A naaninan Général d'armée Assimi Goïta a y'a ɲini Général Abdoulaye Maïga fɛ k'a n'a ka cɛdenw ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni bɛɛ lajɛlen latigɛ yaasa jamanadenw ka se ka wasa sɔrɔ. A duurunan o bɛ tali kɛ kɛnɛyako bunakun kan ko ka furaw ɲini ani furakɛminɛnw ka na n'a ye Mali jamana kɔnɔ yaasa malidenw yɛrɛ fɛnɛ ka se ka wasa sɔrɔ o la. A wɔɔrɔnan Mali ni jamana wɛrɛ siraw olu ka se ka sinsin maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka lakana AES jamanaw olu ka laɲiniw fɛnɛ ka sabati. Taabolo 7nan furukufuruku min bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka se ka ban pewu ko o sinsin bere ka kɛ sigikafɔ ye. A 8nan o ye kalata koɲaw ye ko ka kalata ɲumanw labɛn Mali jamana kɔnɔ yaasa ka dan sigi furancɛ fanga na. Général d'armée Assimi Goïta ninnu de ye ale ka laɲini 8 ye ka don Général Abdoulaye Maïga ale n'a ka cɛdenw kɔrɔ yaasa Malikura ko min bɛ senna o ka se ka sira sɔrɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ a la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka kɛɲɛ ni lakanaliw siratigɛw ye Mali sɔrɔdasiw ye laseli kɛ jumadon ko mɔgɔ 6 minɛna minnu sen bɛ septembre kalo tile 17 binkaniw la Bamakɔ. U jalakilen don jɔyɔrɔba faliw la binkaniw labɛnniw waleyaw kan ka ɲɛsin gendarmew ka kalanso ani pankuru jigiyɔrɔ la Bamakɔ. Georges Atino Kulibali. Sigana jatigɛ walekɛla 6 ninnu minɛla novembre kalo tile 17 ni a tile 18 Mali kɛlɛbolo b'a lase dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko maa 6 ninnu minɛna sabula k'u sen bɛ septembre kalo bingani la a Bamako. O bingani mun kɛra ka ɲɛsin gendarmew ka kalanso ani pankuru jigiso ma septembre kalo tile 17 tɛmɛnen sɛbɛn b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko maa ninnu minɛna sabula ko siga kelen bɛ u la k'a fɔ k'u ye jatigɛ walekɛlaw kunbɛn k'u ladon ani fana wasa u ka se ka bingani kɛyɔrɔ kɔni jate minɛ ko ɲuman ani k'u dɛmɛ bingani waleyali la. O bingani mun kɛra Mali faba la o tɔgɔtigiya taara jatigɛ walekulu Al-Qaida fɛ wa ani bingani sugu mun kɛra septembre kalo tile 17 tɛmɛnen o tun ɲɔgɔnna tuma kɛ Bamako kabini a san 2016 2016 waati. An b'an semafa ka taa Gawokaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko ji bɛ kan ka yɛlɛ ni barika ye joliba babolow fɛ Gawo mara la ka kɛ degun ye sigidalamɔgɔw dɔw bolola la. Imamadine Diallo VOA ka laselikɛla ka bɔ Gawo bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
Ninde Mali siraba numéro 18 siraba kelen be Gao commune Tougou Buremla itemetu Sonia Liberfe nyina Mali jamana kononana ka kenyani jika walanga taliye min kɛra sababu ye ka ceni ke Mali dugu caman kɔnɔna ceni fana kɛra dugu nin kɔnɔna ni yɔrɔ la hali ni y'a sɔrɔ sifinakaw ka tɔn ye wilikajɔ caman ke ceni caman kɛlen do ni siraba kelen nin kan Umar Yunusa commune Soni Alibert sifinakaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ yan n'o ye Soni Alibert ka commune ye an ka siraw bɛɛ falen do ji la siɲɛ fɔlɔ la an ka denmisɛnw wulila walasa ka cɛncɛn bɔ sira kan ka fara mairie ka dɛmɛ kan an ye siɲɛ 3 de kɛ sira kan an y'a sɔrɔ baara tɛmɛna an ka fanga kan a ka kan o la an ka ɲɛmaaw ka fɛɛrɛw ta n'o tɛ Burem Tombouctou Kidal ka taa se fɔ Algérie ni olu minnu ni Gao bɛ dancɛla u bɛ tigɛ Gao la. Ça dépasse vraiment les capacités. Ni dugu filani ni olu ye sigiɲɔgɔnmaw ye Soni Alibert commune kɔnɔna na o ye Zindiga ale ni Berra ni dugumaw bɛ wilikajɔw kɛ walasa ka dingɛw giri ji kana don mɔgɔw ka so kɔnɔna na Mamadou Lolo. An bɛ don min ko bi ji kɔni ka yɛlɛliba in a kɛra gɛlɛya yɛrɛ an bolo kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ min tigɛ o ye ka cɛncɛn yɛrɛ kɔni kɛ bɔrɔ la k'o kɛ digi ye ne yɛrɛ siso ani ji cɛ walasa ji kana se ka kari ka don siso kɔnɔ cogo min na an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini maa bɛɛ lajɛlen fɛ ji kɔni kɛlen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ tigɛ an ma an bɛ dugu kelen kɔnɔ nka an ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan. Hali Zindiga ekɔliso kɔnɔna na ji bɛ ka ɲini ka cɛni kɛ olu ka ekɔliso ɲɛma a bɛ welewelekan do ɲɛmaw ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ don cogoya min na sinon ji bɛ kɛ sababu ye ka ekɔliso ninnu datugu. Mohamed Ashtoure. Zindiga ka ekɔli bɛ gɛlɛyaba de la bibi na nka an ka yɔrɔ mɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la dɔɔni dɔɔni nka hali o la o fɛɛrɛw tɛ se ka si caman sɔrɔ n'an man cogo dɔn joyo bɛ taa ni an ka ekɔli ye n bɛ wele da kan ci an ka ɲɛmaaw ma u kana n dɛmɛ joona joona n'o tɛ an ka ekɔli bɛ laban datuguli ma. Gao direction régionale de l'urbanisme et de l'habitat ale ka ɲɛfɔli la ji ka kasɔrɔw ka ɲɛsi adamadenw siyɔrɔ ma u sirilen tɛ sigidaw sariya labatuli la nka ko waati yɛlɛmaw ka baaraw don. Protection civile mɔgɔw fana olu y'a yira k'a fɔ k'olu ye wilikajɔw kɛ an mɛnna walasa ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma. Moulay Sangare directeur régional de l'urbanisme et de l'habitat de Gao. Bakɔnɔna ji min bɛ ka yɛlɛ o fana san o san ji bɛ yɛlɛ samiya fɛ mais ɲinɛ ta juguyara parce que ji mun bɛ ka na sud la o de cayara fana o de bɛ boli ka na anw fana fɛ yan o de y'a kɛ sinon k'a fɔ ko urbanisme sariya ma bato k'o de y'a kɛ o tɛ urbanisme sariya batolen do Gao a batolen do Gao ji cayara kojugu de. Mun ye ji yɛlɛni ko kunnafoniw ye a bɛ kalo 2 bɔ bi Lopidine olu ye kunnafoni di an ma k'a fɔ ko ji bɛ yɛlɛn kosɛbɛ ɲina a yɛlɛni sanga a bɛna kun 1929 ta la donc o kɔrɔ kan kun ka labɛn kɛ ka cɛsiriw kɛ o kɔfɛ protection civile yɛrɛ se mun kɛ an ye an ka kolonw ta babolofɛla la mɔgɔ minnu sigilen don babolo fɛ ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ babolo fɛ ka kunnafoni d'u ma. Ni waleya nin kɔni kɛlen do ka maa caman jatigɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana sira kelen min bɛ Gao ale ni Algérie tugu ɲɔgɔn na ka da o de kan Soni Alibert commune faamaw ma sɔn k'u yɛrɛ ɲɛfɔ an ka kumabara nin na nka fɛn min ye autorité administrative ye olu y'a fɔ ko wilikajɔw bɛ sen na walasa ka ni waleya ninnu kunbɛn donna nataw la. Imadidine Umar Diallo VOA Bambara Gao. Italie jamana ye Mali artiste tɔgɔtigiba Rukia Traoré minɛlen u fɛ di Belgique jamana ma a ɲangilen do ni san 2 kaso ye ka da a kan ko a bolila ni a denmuso san 9 ye ka bɔ Belgique ka jalakili ninnu to a kunna min ma sɔrɔla ani den fa ka bɛnbaliyaw kan ka kɛɲɛ ni denmuso in yɛrɛ ka maraliw ye. Ayiwa soronadonikɛlaw kɔni olu y'a yira k'a fɔ bi ko bɛnkan bɛna sɔrɔ a la den yɛrɛ ka lakanali yɛrɛ sababuyaw kosɔn. Ka tɛmɛ
kunnafoniw ye halisa yɛlɛma ba bɛ kan ka don faransi jamana ka politikiw kɛcogoyaw la farafina gun kan ayiwa ni a kelen bɛ sababu ye an bɛ don min na i ko bi u ka kɔnboya jamanaw ye colonisation bila jamana caman minnu kan u bɛɛ lajɛlen b'a la ka wuli ka jɔ kɛ k'u tɛgɛw fosi ka bɔ a bolo an ka Mohamed Touré lamɛn. Chad jamana fanga y'a jira alamisa don na ko a b'a ka sɔrɔdasi jɛ ka baara bɛnkan sɛbɛn ban ni Faransi jamana ye. O latigɛ nin kɛra sanga damadɔ Faransi jamana kɔkanko ministri Jean-Noël Barrot ka taama kɔfɛ. Chad jamana kɔkanko ministri Abdraman Kulamala y'a jira ko Chad b'a fɛ k'a ka jɛɲɔgɔnya siratigɛw ɲɛfɔ ko kura ka kɛɲɛ n'a ka jamana ka ɲɛta kunbabaw ye. A ye Faransi jira ko jɛɲɔgɔnya nafama nga a y'a fara kan ko a kan ka fana ka jateminɛ ko Chad yiriwara a kɔgɔra wa a ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen min bɛ kɛlɛya kosɛbɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya la. Faransi ciden juru ɲɛmɔgɔba n'o ye Barrot ye n'o sera Ethiopie jamana na alamisa don wula fɛ a ma se ka sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ walasa ka kuma. O waati kelen na Senegal jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye y'a jira jumadon ko France kan ka a ka sɔrɔdasi yɔrɔw datugu Senegal. A ka kumaɲɔgɔnya dɔ la ni AFP ye yɔrɔ min na a ye kuma ta Donald Trump ka sugandeli sarati kura la ani jɛɲɔgɔnya min bɛ ni Rusila jamana ye. Nga Nigeria ni Faransi bɛna dɔ fara u ka sɔrɔko cɛ ka baara kan. Nigeria jamana kuntigi Bola Tinubu ka taama nin kɛra Paris. O kɛra jɛkafɔ jirali ye ni Nigeria nafolo mara bon duurunan sigili laseli Faransi n'o ye United Bank of Africa ye. France jamana kuntigi Emmanuel Macron ye juru lakali Faransi yiriwali barada fɛ n'o ye euro miliyɔn 330 ni kɔ ye ka taa san 2025 la san na. Dumuniko sabatili, sɛnɛko, baarakɛlaw ka kalanko ani laɲini wɛrɛw kama. Ni an selen ye an ka kunnafoniw tako fɔlɔ laban waatiw ma a ye to kunnafoni kɔnɔna la an bɛ an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na kɔfɛ ka na tɔ laseliw kɛ aw ye a k'an bɛn sɔɔni. An b'a fɔ an balimaw ani yan tuma alamisa don n'o ye novembre kalo o tile 21 san 2024 General Abdoulaye Maïga kɛra Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye. Sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba jamanatigi General Assimi Goïta fɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga n'o bila min gɛnna ka bɔ baara la tile kelen ka kɔ anw ɲɛ ka sababu kɛ a ye furancɛ fanga famaw kɔrɔfɔ minnu bɛ fanga na nin waati nin na. Aw hakilina ye mun ye ni fanga kura nin kan ani aw jigiya bɛ mun kan? Aw fɛla ye mun ye? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon jɛmukan na ayiwa tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ayiwa aw jija dɛ nin kana fɔ aw kɔ. Ni an seginnen ka na an ka gun kan ka fɔ ɲɛna halisa aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la. An ka kunnafoni tɔw filɛ nin ye. Senegali jamana ale bɛ Caro ye fagaliba san 80 ɲɛnamayaliw kɛ décembre kalo tile fɔlɔ nata ninnu na ayiwa a senfɛ Senegalikaw ka kɛlɛkɛden 2000 ɲɔgɔn na minnu ni tora a la u tun labilala ka taa bolomadɛmɛ kɛ Faransi ye la guerre mondiale o senfɛ. Nama Jara bɛ a lakali an ye. Décembre kalo tile fɔlɔ diɲɛ kɛlɛba filanan kɔfɛ n'u ko deuxième guerre mondiale sɔrɔdasi minnu bɔra farafinna ka taa Faransi bɔ bolo la san 1940 1944 u nalen kɔfɛ yan Caro ye kin kɔnɔ u y'a ɲini Faransi marabagaw fɛ u hakɛw ka di u ma kɛlɛ kɔfɛ nga Faransi kɛlɛbolo ye mugu ci u la ka caman faga bi tamasere foyi tɛ yan min b'a jira ko fagaliw kɛra yan de nga lakɔliso dɔ kɔni jɔra n'a tɔgɔ Sem de Martyrs a mana minnu fagara u ka lakɔliso farafina kɛlɛbolo n'u ko tirailleurs sénégalais caman su dɔnna u tɔgɔla kaburu dɔn na yan nga kuma bɛ yɔrɔ min an bɛ waati min mɔgɔ joli de sara u hakɛ kɔni ma dɔn halisa. Faransi jamana y'a jira u ka jatew la ko mɔgɔ 35 de sara sɔrɔdasiw 1750 min seginna ka na Dakar kɛlɛ bannen kɔfɛ. Corno Ibrahima Gueye ye sɔrɔdasi kɔrɔ ye Senegali tirailleurs ka bɔnsɔnw ka jɛkulu farafina o ɲɛma dɔ n'u ko Fédération africaine des associations des descendants des tirailleurs sénégalais de l'Afrique.
Mais nous, s'il nous dit 30... Nous avons mɔgɔ 35 de fagara ko 35 wɛrɛ joginna aw yɛrɛ k'a lajɛ kɛ kaburu joli bɛ yan wa nin kaburudon yɛrɛ tun bɛ sani caro ye maa fagali wale ninnu ka kɛ an kɔni bɛ mun ɲini faransi fɛ o ye maa hakɛya mun fagara terɛriw cɛma caro yan u ko o jate kɛrɛnkɛrɛnnen da kɛnɛ kan sabula n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa 1750 ɲɔgɔn o tirailleurs olu de seginna ka bɔ Morlaix ka na wa olu kɔni maa kilasi kɔni u ma balo ni maa fagali wale kɔfɛ u ye tile 6 dama de kɛ yan. Ils ont vécu que 6 jours. Nka minnu sugu dɔnna yan mɔgɔ si tɛ i somɔgɔw ka kaburu dɔn bawo u tɔgɔ ma sɛbɛn. Ils auraient dû mettre le nom et le prénom de ces tirailleurs sénégalais pour qu'on puisse connaître là où ils sont enterrés, quels sont ces gens. U tun ka kan ka kɛlɛcɛ tirailleurs ninnu kɔni tɔgɔ da kɛnɛ kan sabula o bɛɛ tɛ bɔ Sénégal dɔw bɛ bɔ Benin dɔw bɛ bɔ Togo dɔw bɛ bɔ Mali la wa hali dɔw yɛrɛ tun bɛ bɔ Gambie ani Nigeria ni olu bɛ anglais fɔ jamanaw kɔni cɛ ma Faransi ka kan ka ninnu kɔni lakodɔn de nka u m'o kɛ u ye kisɛ ci u la nin ye général de Gaulle ka Faransi ka waleɲuman dɔnbaliya de ye. Alors c'est l'ingratitude de la France, c'est l'ingratitude encore du dirigeant de la France, en l'occurrence le général de Gaulle. Bi tirailleurs sénégalais bɔnsɔnw jigi ba kan u bɛna u mɔkɛw ni faw hakɛw ni niyɔrɔw sɔrɔ bawo ɲɛma minnu bɛ Sénégali u bɛna u dɛmɛ. Sori Kamara a wolofa yɛrɛ n'a tɔgɔ Seku Kamara a sara Faransi kɛlɛbolo fɛ yan caro yi a bɔlen kɔfɛ ka Faransi dɛmɛ kɛlɛ la ani Allemagne cɛ. Aujourd'hui ce que je peux dire aux autorités et à la population sénégalaise et aux Français, c'est le sentiment. Ne bɛ se ka min fɔ bi Sénégali marabagaw ani Faransi marabagaw ye u ka segin tiɲɛ ma ka da kan ni ɲɛma kura ninnu sababu la an bɛ se ka jagoya Faransi kan tiɲɛ ka dɔn an ka kokɔrɔw ko kun kan minnu bɛ an ka mɔgɔw fagako jugu ko fɔ sɔrdasi kɔrɔw siw ka wɔgɔbɛ ka bɔ u niw ka sara hɔrɔnya don anw faw ma. L'exhumation de ces corps pour donner une très bonne sépulture à nos papas. Thierno Ibrahima Gueye ye jalakiliw kɛ ka ɲasi jamanakuntigi minnu ye Sénégali mara ka kɔrɔ bawo k'u ma dɛmɛ k'u ye walasa tiɲɛ ka don u bangebagaw fagaliw la. Wa nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛma kɔrɔw olu ka jɛɲɔgɔnya de Ousmane Sonko ani Bassirou Diomaye Faye olu kɔni olu bɛna yan wa u bɛna dansigi o kow de la. Sénégali tirailleurs ka bɔnsɔnw ka jɛkulu farafinna u y'a jira fana k'u bangebagaw fagara yɔrɔ min caro yi yan Sénégali marabagaw ka kɛnɛ yi labɛn walasa a ka to mɔgɔw hakili la ani tariku kɔnɔ. Sénégali tirailleurs ka san 80 ɲɛnajɛ hokumu kɔnɔ kari nata décembre kalo tile fɔlɔ la a jirala ko Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron bɛna kɛnɛ in kan caro yi. Yan nɔ cɛ Sénégali tirailleurs ka bɔnsɔnw ka jɛkulu ni ladeguluw bɛ ɲɔgɔn na ɲɛnajɛ in labɛn hokumu kɔnɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. L'heure damadɔ dɔrɔn maramafɛnw sɛmɛli bɛnkanw bilali sen kan min kumaɲɔgɔnya kɛra l'Amérique jamana fɛ yaasa ka dansigi kɛ fitinɛ la bani sarala ani Hezbollah ni ɲɔgɔn cɛla la tasibilaw ani nisɔndiya mugucikanw caman bɔra u caman mɛnna ka da Conseil de sécurité ka sariya sen kan sariya sen ka fɔ kan maramafɛn bilali ninnu senfɛ bani sarala ani Hezbollah bɛɛ kan ka u ka minɛnw cɛ ka bɔ Liban bayan fanfɛla bolow fɛ ka plasi di Liban sɔrɔdasiw ma sisan an sera musow ka kɛnɛ ma n'o o kɛnɛ bɛ sigi an fɛ juma o juma awa Njayi Sanu an ka laselikɛla ka bɔ Bobo Julaso bɛ an bolo an ka foli b'i ye Njayi awa i bɛna mun de laseli kɛ an ye bi i ka kɛnɛ nin kan. Kayatu Traoré e yɛrɛ n'u la Malikura lamɛnnikɛbagaw bɛɛ an ka foli bɔ nin wagati nin na kabini Bobo Julaso muso ni cɛ ka kelenya ayiwa bi olu b'an ka masala kɔnɔ Kayatu fo i k'a faamuya ko nin ye baabu ye min baro ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ an ka cɛkɛda ninnu na n'i ma farasi i bɛ kunko sɔrɔ sɔsɔli caman de bɛ nin yɔrɔ nin na i k'a dɔn ko dɔw bɛ funteni joona joona cɛ ni muso ka kelenya kuma na ko cɛ ni muso kɛra kelen jo sira kan o kan ka tigiyara ayiwa nin kɛra balabu ye dɔw fɛ cɛ caman fɛ nin ye ko ye min bɛ dɔgɔyaman lase olu ma n'i ye baro kɛ fana musolakaw fɛ i bɛ taa sɔrɔ ko caman ma faamuyali kɛ nin yɔrɔnin nin na ayiwa an kɛ cogo di ka jo sɔrɔ an ka kɛlɛw la ka yiriwari sɔrɔ ni an yɛrɛ ti a kɔnɔna ko lɔn
an kumakan barani di bi muso caman ma ani cɛw ani muso jɛkulu walasa ka perepere-tigiya kɛ an ye min sɔrɔra an ka jɛ k'a lagɛ. Sariya min bɔra ko cɛ ni muso kɛra kelen ye faamuyata juguyara farafinna. Kelen ni anw b'a ɲagami ni landa ye, fila anw b'a ɲagami ni diina ye. A ye Abubakar Sankara ka faamuta lagɛ. Mais réalité la ne kɔni fɛ cɛ ni muso tɛ kelen ayiwa cɛ ni muso yɛrɛ fana tɛ se ka kɛ kelen. Mun na? A yɛrɛ différence la ka bɔ ni muso bɔra cɛ la fɛn min bɔra mɔgɔ la a n'ale fɛn tɔgɔ tɛ se ka kɛ kelen tuguni. Ne ko cɛ ni muso ye kelen peut-être est-ce que muso bɛ cɛ furu wa? Ale kelema ni misaliya Mustafa Sanu ale b'a ta faamu laada bolo kan. Fɛn lɔrɔ dɔw bɛ yen cɛ bɛ se ka lɔ muso tɛ se ka lɔ yen. I n'a fɔ bon a ka ca exemple an ka laadasiraw kan tɛ la tɛ komi an ye farafinw ɲini an ka laadasira kan na laada caman bɛ yen muso an yɛrɛ fɛ laadatɔ ye muso yɛrɛ tɛ se ka assister yɛrɛ de. Voilà. An mana fɔ a faamuya ko juguyara an ka kuma bɛ min ji sɔrɔ yɔrɔ min o ye Justine Nana fɛ ye muso jɛkulu IJF ɲɛma minnu bɛ musolakaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka jo la sabatini na. A bi problem caman lo donna bi an ka sigidaw la n bi si kɛnɛma n bi don heure min diya ni n cɛ ko kelen ko saba ni n cɛ kan ka taa den ta ne fana kan ka taa den ta o y'a ye ni cɛ min faamuyali kɛ o ye bɛnbɛnya le o ti laluwa ye mais ni o ma faamuyali kɛ o la n'o taara o panga cun na ni bɛɛ ma don o tilacogo denmisɛnw bɛ tila ka sigi donc bibi na an ɲɛ b'a la denmisɛn caman bi sigi. Mireille Ouattara bɛ kuma o jankata dɔw kan. A nana n cɛni dɔɔni ye parce que n bɛna fɔ mu divorce caya n nɔ bɛɛ b'a fɔ mariage ti sɔrɔ a bɛ ten ni b'a fɔ non ne bɛ nin muso sugu de fɛ donc vraiment a fɛngɛw bɛ ya dɛ parce que gaso nin a mana kɛ cogo o cogo diplôme b'i fɛ i bɛ baara la i bɛ nin sɔrɔ ye i bɛ nin sara ye kalo la ni furu n'o ka ban nin taabolo dɔ bɛ f'i ka tugu cɛ t'a kɔ. I mana musolakaw ɲinikan bi o ka jo kɛlɛ la kelen kelen lo bɛ se k'i jaabi. Mariam Kasamba ale yiranikɛla ye siraba kan an k'a fɔnɔ k'a kilina lagɛ. Muso bɛ ko min kɛ bi a ka ca yɛrɛ ni cɛ dɔw ta ye sigira. Muso bɛ a ka baara kɛ denw ka ekɔli ko muso nin baara den ka bana ko muso ka nansɔngɔ ko olu kɔnɔ fɛɛrɛbɔ ko muso yɛrɛ ka fɛɛrɛbɔ ko muso b'a bɛɛ dépense kɛ parce que o bɛ min kɛra an fana bɛ dɔ kɛra n'olu dege yɔrɔ min an b'olu dépanner o yɔrɔ la o tɛ yan donc jo min b'o fɔ jo fana b'an yɛrɛ fɛ yan donc. Muso ni cɛ ka keleya ni mi kuma cogo lɔra i bɛ kɛlɛ siaman kɛ dugu kɔnɔna na ni kɛra sabu ye cɛ dɔw fɛ k'o ban pewu muso kalanniw na i n'a fɔ ni bolifɛn dilanbaga ni min ye Omar Ouattara ye. Mais tiɲɛ yɛrɛ ni muso min b'a ka droit défendre ni cɛlasigibaga yɛrɛ tɛ. Muso min b'a ka droit défendre kojugu tiɲɛ yɛrɛ ne t'ale muso wɛrɛ fɛ furu la. Munna? I ni ɲɛgba tɛna tila ka ye o. Mɔgɔ b'a yɛrɛ b'a la mɔgɔ t'a yɛrɛ b'a la sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen fila lon bɛɛ non. Sanko minnu ye nafolo dɔɔni mara i ko Ibrahim Mayiga ka miiriya ra. O ma faamu parce que surtout se yɛrɛ m'o ye nin non o tɛ se ka cɛ ka kumakan mɛn ni cɛ ko kelen o b'a fɔ fila o tɛ sɔn parce que cɛ yɛrɛ tɛna se o kɔrɔ n'i kumana dɔrɔn o b'o gama waga. Mulo don ka kan ka faamuya muso ni cɛ ka keleya ra Justine Nana b'a yɔrɔni walawala dɔɔni an ye. O kɔrɔ ko ni muso bi baara kɛ a bi baara kɛ sɔgɔma fo wula fɛ ni 100 bi d'a ma ni cɛlu fana 100 fana ka ɲi ka d'a ma a ti ko o bɛna 100 di muso ma ka 120 di cɛ ma o taara ko a fana ka landaw ra ko dɔ bɛ yen muso t'a kɛ ni cɛ y'a kɛ a sɔnni do o sɔn mɔgɔ sɔnni lo a ma et puis muso o sɔn t'a ma mais sisan la loi b'a yira ko o ko man kan tuguni an ka ɲi ka o bɛɛ.
san caman tɛmɛni kɔ ɲɛfɔli la ale bele kalansow kan ka jɛnsɛn ka denmisɛnninw ani cɛlakaw nin don a ra walisa faamuyali jɔnjɔn ka sɔrɔ muso ni cɛw ka kelenya la. a filɛ Kayatu yiriwari caman sɔrɔla muso ka jo kɛlɛ la kabini Pekɛn ka jamana muso ka ɲɔgɔn ye ba tɛmɛni kɔ san 1995 o n'a ta bɛɛ degun misɛnmisɛnw tɛ fɔ cɛkɛda dɔw ra i n'a fɔ kalanboo sira kan baaraɲini siraw kan ale ni politiki siraw kan basigini tɛ kosɛbɛ nka o t'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ sen kan ka kow ladilan. Kayatu an bɛ dan yan bi nɔ ka lɔgɔkun wɛrɛ yira an na ni masala wɛrɛw ye. Nin tun ye Njayi Sanu ka laselikanw ye ka bɔ Bobo Julaso. An ka foli bɛ i ye. Ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sisan an bɛna Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. muso sedantolanta kunda farafina ka ni musolakaw ta nata bɛ tan san wɛrɛ 2015 juye kalo tile 5 ka taa bila tile 6 la Marɔk jamana kan. Mali bɛna ye a kɛnɛ kan. O labɛnniw de siratigɛ la Mali muso sedantolantana kɔrɔbalenw forobatɔn bɛna nin yɔrɔ ta. Badenya sedantolanta ɲɔgɔndan 2 kɛnɛ kan Marɔkukaw fɛ yen sini sibiri novembre kalo tile 30 Marɔk ɲɛkɔrɔ ani ntɛnɛn nata décembre kalo tile 2 Botswana ɲɛkɔrɔ. Yani Mali ka Marɔk sira ta a muso sedantolantanaw y'a yira ko u bɛna taa ni se de ɲinini hakilina de ye kɛnɛ in kan. Fatumata Jara Mali muso sedantolantana. Ale kɔni labɛnna ka ban an tɔ dɔrɔn a ma ci de ma kɔnɔ sisan nɔ. Marɔk y'a invité an bɛ taa jouer an bɛ Marɔk dɔn bon Botswana n'olu ma deli ka jouer an n'u fɔlɔ de bɛ jouer deuxième match ye Marɔk ye donc n'a yɛra cogo min na an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn. Kafu farafinagun sedantolanta ɲɛmayaso ye carnet tirage au sort kɛ o la a donna jamana min ni min bɛ kulu kelen kɔnɔna na n'an ko groupe Mali bɛ groupe C kɔnɔ ka fara Mali kan Afrique du Sud Ghana ani Tanzanie. Fatumata Jara majɔrɔ. Ni puli min bɛ an bɛ nin bɛɛ dɔn parce que ani Tanzanie bɔra match amical la kɔsan na an taara yen nɔ an ye match kɛ yen nɔ an b'olu dɔn an bɛ Afrique du Sud dɔn an bɛ Ghana dɔn an n'u bɛɛ delila ka jouer donc an bɛ ɲɔgɔn dɔn bɔlɔntan don an kɔni bɛ bɔ an ka puli la n'Ala sɔnna ma n'o fɔ k'o jigi da an ka joueurs kan ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani an ka entraîneur ka baarakɛ ta n'Ala sɔnna ma n'an continue an bɛ bɔ an ka puli kɔnɔ temps bɛ yen nɔ préparation na a ka jan dɔɔni parce que fo mois de juillet de don donc an bɛ baara de kɛ sisan nɔ. O kumakan kelen don Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Salu Museni Mohamed fan fɛ ka d'a kan Mali gɛrɛsɛgɛ bɛ kan nin kɛnɛ kan san wɛrɛ a ka fɔ la. Mɔgɔw b'a fɔ poule de la mort ka d'a kan min ye kow ta ka tɛmɛ an n'o bɛ poule la Ghana bɛɛ bɛ Ghana dɔn ni a ka kɔrɔlen de bi na o tɛ balontan na Ala y'a kɛ 2018 d'ailleurs ni ninnu bɛɛ jouera n b'u ka balontan cogoya dɔn poule min don a ka gɛlɛn d'ailleurs poule bɛɛ ka gɛlɛn parce que équipe fɛn fɛn qualifiera a équipe niveau b'a bɛɛ la. Min ye kulu tɔw ye groupe A kɔnɔna na Marɔk jatigi ale bɛ yen ka fara Zambie, Sénégal ani RD Congo kan. Groupe B kɔnɔ Nigeria, Tunisie, Algérie ani Botswana. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Tarawele kala seli don. Nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ayiwa ka dansigi kɛ an ka dɔgɔkun kunnafoniw fana na ka fɔ aw ɲɛna sisan Mohamed Ture a b'ale sɔrɔ an b'a fɔ kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 19 fitirimagɛn waati la awa a bɛna kuma bi mɔgɔw ma ka bɛn ni Mali gouvernement kura sigiliw ani premier ministre kura donni fanga kɔnɔna la ka foli ani tanuni lase kɛ an ka radio partenaires ani an ka télévision partenaires bɛɛ lajɛlen ma ka aw bɛɛ fo aw ka kulomajɔ la a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la a ka télévision ani radio siraw ni bɔlɔlɔ siraw fɛ nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw ani yantuma alamisa don n'o ye novembre kalo o tile 21 san 2024 général Abdoulaye Mayiga kɛra Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba jamanatigi général Assimi Goïta fɛ n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga n'o bila min gɛnna ka bɔ baara la tile 1 ka kɔ anw ɲɛ ka sababu kɛ a ye furancɛ fanga famaw kɔrɔfɔ minnu bɛ fanga na nin waati nin na aw hakilina ye mun ye ni fanga kura nin kan ani aw jigiya bɛ mun kan
aw fɛla ye mun ye ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a La Voz de América presenta